bena ɲɛnajɛ duman min lajɛ MaliKunafoni tele jabaranin kan a sababuya ye larabi ye. An bɛ foli ni tantoli di an filɛbaaw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan MaliKunafoni jabaranin sanfɛ. Cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ dunan ni dugulen tɛmɛsennama kunnandiw ka aw fo. Tuma ko nin ye anw ka jamu kɛnɛ sigilen jamu min ni o ye Donsoya ye. Ale bɛ ɲɛnamaya aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele DJ Boss MaliKunafoni jabaranin sanfɛ. Awa nka bi an ye awa sira dɔ ta n'o ye awa Banankɔrɔ ye. Bi an bɛ Banankɔrɔ n'i bɔra Bamakɔ i bɛ bɔ Senu ka sɔrɔ ka se Banankɔrɔ. An y'a sɔrɔ belebele dɔ bɛ yen min n'a mankutu bɛ ka kɛ kosɛbɛ. Ayiwa nka ko nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden na f'i dabɔ n ka kuma la. An ye cɛ nin sɛgɛrɛ an y'a sɔrɔ cɛ nin yɛrɛ fana a bɛ ko kunna. O ye jɔn ye? O ye Adama Togola ye ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Dekɔli. Adama Togola donso don soman don. A ye janjo caman kɛ. A y'a kɛ awa jamana kɔ kan ka tila ka janjow kɛ jamana kɔnɔ. O tuma maa min tun bɛ fɔli la nin don o ye Amadu Berete ni maaw b'a wele ko Yɔrɔka Amadu. Saranyɔrɔ ale ka kalanden don. Amadu Berete ale yɛrɛ ye Sikaso ka ye. Denmisɛnnin min don awa a fana a b'a ka don na bi. O la an bɛ dugawu de k'a ye. A k'a cɛsiri halisa diɲɛlatigɛ baara foyi tɛ yen nɔ baara min tɛ buna adamaden nafa. O tuma a n'a ka fɔlikɛlaw an bɛ foli ta k'a du bɛɛ ma. Maa fɛn fɛn sen sera nin kɛnɛ kan cɛw tun bɛ kɛnɛ kan musow tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen jama bɔra kosɛbɛ. O tuma min ye Adama Togola Dekɔli ale yɛrɛ ka fɔli de tun don. O tuma n balimaw sanga nin kɔnɔ sisan awa kungun n'a ɲɛɲɛ aw bɛn'o bɛɛ sɔrɔ.
Con la
Adama Barola, Panangaro Bezu Munama, Nebala Bezu Munama, Musula Bezu Munama, Demizani Barola, Mabaro Bezu Munama, Dinadi Munama, Nomades Muna, Kimamuni Bamuna Lenema, Nemana Wuli Muna, Murabla, Nogaya Panema, Nemana Wuli Barola, Murabla, Nogaya Panema, you would give for them, Alemami for them, Uzokoro would give for them, Kamala would give for them, Robotiki would give for them, Murabba for them.
Fakuli kuma fakuli la baduru kuma tu darasi. Lari salat ke la bono musa. Ni magi no na bono musa. Abeni miri tigi nundo na kabaku. Ni mameri ba ko me kala koro. Para ba ko denge. Musa ne mana kenu ndana biye abi meri tigi donna murda ni trisa kante barga murda ni bono trisa kante baro de bamado bono sumala fanana trisa kante barga ni ale ka bone bono mate gro ka modo bono mu sumala du mona se modo bolete mone bola sumala bati ko jawo de ne bo biya kuma dai ayi so wa mu wana sumala singiri fanana kane so na bula wa mu wana siliba kuma na wa mu wa mu tuni ko mo ay manga Musa ne mana kenu ndana fiye abe miri tigi dona tuni ni ma kasira fiye ko mes moro denge Musa la ne mana ke mana no ko fiye na ka sumolo diri be wole yoro denge ko ma nyula sumolo diri be fa jamu abe kene kan fina sumolo diri be barega ne wole buru ke sana woro badon no sumolo kilo te kene ga abe manga akoy yoro ka modon gonnamu ibulla ngoni na ga ma sumo yara ni so ba kemena yoro denga sumulu bulu ba ko ku ma ko buli daba duro ku ma dum dara di bari zala de la pozone nanga ko buli no nya do ne fi moy mo jode da do di nula so di nula ni bi fa no bo da ku le bi ni di fa no bo da ku le bi bi tan na fu no boye Musa la du di nula yiri di nula do du di nula fa di nula ni ma ko mo nya ko la yi ko le adama kara mo ni su ka bar ni tati yalla ade wuli kan yo sin nati ko jam wati anga barata ti ni ne kene be jabu lo ne kene de jabu ba mo dunya de woni ka di lo tedi mo ba Musa jama aishu amadu salama amadu ene karawo kale kana jwala kanu tido mo amadu wallahi ya karawo do ane ke polo wallahi abe dalu ki mashuna amadu gen mo kono do bugo min tali kadi mai de chira ya ke joyi Kabo kurusalen koro ma ko atla nyagalina o bugo mi ne no do ha furusla de ni se nyagalina no to ne fa lugulo fa ko mane fa ko da ba ko ni barama ko ni barata no ya musa ni kile ya musa shi ba ya ko kula mo kala ni kula ma fe na ni barama ba ya ko di ngama ni ba ya ko da kala ngoro ele no ke amaru ni fole jara edo ni fole flora edo ni dumu ke da badla ga dima jeli madu ni samya chike bana bi se ka ta de ni gama dumu ga ne tiye da ban na ife samya chike bana bi se ka ta dima ni dumu ga ibola ko ko da ta ka bone ka so ila ma be boni re fa boni mo de na mo ga ma de oro na busu bune funate amadu garte kiye woni fa ka diara e bodu Kodia ya sira ya suina Adama alitse fuka se adana jenaba sama kedi Gasin bafla Amaru kida blango na marabu no kisho telo kidi jugu kamili Silama ya pakele Kandi nuko famanya magalau Gasin pakele Simba kile koka mine kadi telusoma ane arajo soma o selama ya pa kile kone makalo ko fa mala sobi sobi kana uloma bizuina
bisina ay banangoro kono kana wura ma bisina ima kana wura ma bisina de mo la ya Usmanu brother Simoni Gedumula Iye Mola Kana wala mabita ina Iye Mola Kia Bumasinali Kana wala mabita ina Sinali Tramule Siya sa mga madinula Iye Mola Iye mola diabo Pero la kora ka yoro ka modu Ndali mangane ka ba tulo de bariga iye mola diabo Kumaru mama boy ni wajara kora bola Beba madu ke di mangane ka iye mola diabo Iye mola que como Diba mo ni kasi na letrawe La duro di mola Iye mola Yamoni was like Drawley, doing a new Madame. More than a daughter of Banzan. Slowly Drawley, Sons of the So, I'm not going to go. Il a voulu me faire penser. Moïse ya, oye kanuko. Na le mo mi kanuka ma. Ya zo ya kanu, obelo sunina. Mi pana ma kanu, obelo sunina de. Uri kana ka panne, uri ke to manga ko ma so ni. Se to je ba mo mole ba be ma tele ko bara bana ki to gul le go Brehima suma se bo ya ta mo do mi sale anga sen sen do ni anu na bara je ma ko je mo de na fi mo do le bi yen ko ka su are
Amor fama como ya lo como banane za amor fama baria. Kaban ngorosa ba dole. Nali. Na wale jabela zikazo. He madriza kuma mama zuni ndriza cha baria ko. Imazira zo baria ko lokume aloko no simu baria ko. Hima wabia kuma zira wabia kuma sama wabia baria ko. Dawatani mo dro de kelene. Zara drawle. Naga dawatro yasa ba do ko musa Coulibaly baria. Senu barola musa Coulibaly ja baria re. Ale ka bangono balai ma ale to dro bansani de ilo jebe kene gar de kunne kile me kanzo wabi nani na ko do dro manga sinale ale mo mi mini jole ye ba do kite se ba Jima ngoni ka ma gini mula sinale Ibala sege mage kwanzani ibala mako mage kwanzani ibala sege mage kwanzani iwolo bana sege mige gela sege lo mage kwanzana anazani goro wodi mige mage kwanzane fle kalulu kanuna tete bariga he ma brama brama ko jala brama pane bariga ko jala kono ne dirisa kante barka murdani dirisa na ko jamma ne ima amerika ga yamma mere ko marje bati barka amerika ko ja bariga Nali, mau mereka boleh kono madullo, aku yoro kamadu kono mu, aku boleh dulu Ameriki, karena dulu yoro kato kono moro kono, aku yoro kamadu kono mu, hilang koni tega milki bisa baji itu, ni yedu koni tega milki bisa baji, Amerika baji, Amerika, milki bisa pada boleh, aku ne kono mati, kono milki bisa pada boleh, ni semua muan. Koko faya dole mo bari na mo ginyana awale dula de ameriki kana wole telefoni na be manga ako yoro ka modu na mu nelle to zori ameriki inde gora bola de mo bari na mo ginyana asige fa ameriki ta asige zobla avion wolte ba jama ti kala ne gona ma go to songo ko to zoi manga wata mana fona ko mo bari jama ti barga ameriki bola ja barga mo bari bola ke bola awale dula ameriki o ko to ni kata moto kurasa kena ni Maru berjaya dulu lah tu. Kona boleh buat apa yang boleh ni kasi kasi kurang fali. Kari mesin ini soalnya ini ni ulah bamanan peroleh, yang ulah kusura ambil sapu tu. Mendia foto mama kah barika ya suruh kudo keraja baru dia barika. Arne kerana ulah dia barika. Sama. Ipa bela ni araman fana taya amita jago ke siga so déplacement bata na plateau bata ibu tigi ini shu mani Brehima tigi ini shu to febla tigi ini shu ngoto ni to tara tara shoro mundo sina litera wale to la siga so no de padmo ye de bare wulun la do ko tara sula mamma godla de tara la ge flani de ala bo siga so jana basama ke de ani sali foto wala de ale kare motogola de soma de mese me sona para ma faso kono siga so ale terrain kono ko sala turu la de tara baro kala de sera le tara wele bina mo ga mo de bulani mo de ne bulanga ma mo de biya to baka ni wali ya to baka wali yesubaye korone fe ka to no na fabo so na fabo to ko ni ni tira ma ga venga faria ni bi fa ka kabla la siga so amada dereta ne na ma ko do ke bi ci burama ba ga de amade ba ga ko Kete, nena le moto kuro mina, senangoro baturo, diba kojumu, ni maye ina to na le ngane yela Jakarta kura ka amade ba yo mo sokona la kala ba ngoro. Le maye deli moto la de me ba fe kan so. To ni mo sokona de di masina to. Ala sabu so. Mona ni sege na sabili du mutin na mola. Ibara mi ke mo ya la ko be fiede. Imana yu mage nyamana ki bara du mage ju mo jamana fi ko. Ko ro bi lir ko ko mage la. Nali, ma fe kita bulle kile pige, ame kene me ka dina, ni fade kene yede, ni ma se ka minge kene ne ka fajan wasi. Amadou, ni ye muso fɔlɔ tɔ mina k'a di cɛ kurutɔ ma kurukɔ kuma man k'o furu siri bali
Ama fonyogonye ne bade anga kuma selia do ni sukolendo ala sikisa migoro di doktora bakida ni sina le tarawele ko ka be banamoro be fo salifo togola de togola karemon togola de togola bajena ba sama ke de togola je sababu de ni ya sele ya flani de ya se kale doktora de o siga so ale ba dia doktora la kojugu amaru togola ka amaru berte ka be juru jansa suina Nasib bakile Juru kemenani Amadou sune abita sigaso Yani ika muso konyo che kimasi Kuna ye minchi ima ki de bala kane kati kane Ko kofe Babi Johnny kan nasomo yani sayache. Ala sabi. Kadu nakama. Nabu kali kuma bibla fi mana wala ma bibla diamana. Sina le tarawle arajo shobia, jitemiya, cameraman biya. Nasib bakila maruko ko bila barakuna ofle barakuna fe jugo tade nyamakala chemana musoma nasib kemenani cameraman ibe kema flash ro toni sa ganula nale hilwe no yoro la doni no polo moni ngakle kuma nale drawule ye kuma me fo ajalenye na ye kuma me fo ngone ba muru yete ba jam modri ne kuma ni no na jam fo rangi sada akwa da dore nale mo jamay la yuru tanye kube mule kani ke yete ba jam modri adama ba sarama oguzo ngani mo mara no kene kan ni ne so fe mina we ngere yete lero langolo nda manine imana fo jamana abemanga kibigla ka wala telefoni na abemanga ka fendo jinema no ma yana bo ample kene me ka fo jamwa abi fo ni ngona ngore kene pa ni jaya na kai ma de manga Ramona mo ya gilina kan Apre ada kala na kaso Ya ni ora na vale ko mai na para ngoro Tugole pede keleni ada ya zana kaya Era memoria ademena vaya
adividuto. La tiro la tonno bromone. Amete no ma tonne. Adivina. Adivina. Ya dico no. Tu connais. Divina kana. Flania druga, todo flania. Adivinho do. Eu não vou mandar. Adivinho. Não me lembro. Flania nada. Eu não vou mandar. Amana agora. Il va t'abonner ma 10 ans, comment on va téléphoner la guerre. Pourquoi tu n'as lié mis ta vie, on va téléphoner. C'est ma téléphone la guerre pour le moment. Comment tu verras pas? Comment la nuit là qui va dire, j'en vais dire là, il va m'en faire voler vaca, comment il va m'en faire voler vaca là. Maman va nous expliquer comment on a comment tu dis. Jangan diri sana. Sudah doa lagi mula. Jangan melihat ini pada mula. Sudah doa lagi mula dah. Kami yang mula. Lagi lagi. Mesti apa nama ni kah? Jangan diri nak mana kopi nak keli. Kalau macam tu boleh bukan nanti kita cuma boleh berbeza dengan orang. Semua orang yang apa jangan boleh semua orang mau orang semua. Pelani ni ulah. Kono ni tu mah pelani. Kono ni tu mah boleh buat itu mas male. Donzo mas male, donzo mas male, donzo ni tu mah. Lagi ni boleh mas male. Donzo mas male, donzo mas male, donzo ni tu mah. Kalau kasih tu mas male. Mana masmale, mana ni duma. Bagaimana panjang masmale le? Ada tu mau apa masmale le? Ada tu mana mau fly mau fly? Apa kilo berat? Kilo di sana bawa sudah. Bagaimana panjang? Saya mau dengar gimana? Jangan mati sana. Jangan badainya tak ini ulah. Mana mana Ini semua kena semua kena tak kena doa keramana. Imana barami kau. Semua macam mana dia Kalau dikit ni mula, sudah dikit ni mula, lalu dikit ni mula, ini tu mati ni mula. Berapa dia kurang jam mana? Awal. Jadi ima do yang do mana jadi, sebab korok nama jadi. Donzo. Nana cakap mana pergi? Ain? Nasisa, musuh korang orang ulah kasih nak pakai masisa. Coulibaly, ni bahasa mau faham free kasih sini sisa. Minta seran dan turun free.
sera monté, allez la mine monté, mais de souvent le chidibé, vous les qui m'agressent dans le nez, à quoi il y a sommeil. Traoré. Kanyama sigaso kuro. Atwa na musuma kuro na ko siga bata. Oku ni musu. Tiba kuro tere musodo. Na haita karcho na sigaso. Ulandi, ulamba. Ina mukiyambi, ina mufuyambi. Hey, Monday, that's from Monday to ya, Abedimo Basimuna. Abrago, what the Kumakamba, there are Jimmy Kone, Sarah de Bakono Mode, there are Sagaranga, Kauruja, there are Sagaranga, Togola, there are Sagaranga, Famba, there are Sagaranga, there are Sagaranga, Day, there are Sagaranga, Karute, there are Sagaranga, Kamara Mukabe, Passe, Kipala, and the Toso Corona. Rode, Amorja, Kura Mukabe, Namu. Jarawarani haira urani da farawale ko mama jalani durani ko diri jara jiriba jara sangu jara muka flane de bisega fasanga no desiga fi fasara ka sara tambalu karmo togola usabiri ba kere ifabra dollo ma ba ko karmo togola na le tanga mabla tabare mana dollo ma karmo togola bara mana uba fo kaya bila ko karmo togola na la le ni ba na flolo ka ko makara o ko tero jana basama ta je ni shu salfo togola de ni shu no wale barolo no siga so ina ne so adama na kan so gariya ki do la o ko fe na jado ka ni ma kan ba bla no ba Kame para ngoro ani musu dimse ani ma proba ba bela jelo fu Kuna de fulani siga so Jilba Fenkele ne hamim benana Shima po Sunete srana ko Funa kalu ni ne ga kenede mais mam mo wili ko mena doni rawra o te nden kono mam mo wili mu faw nin karamo ani jenogo ko mena wasu o te ko mbulu ben ko yansi baga bela jele ko men tege donku ala mana min ke gon fo gartige ala mana min ka jilu gartige ala mana min ka almataru wa be dima caméramani obedi banangoroni contrôle tri solo tora ne flan côté ngene abere be sura ba fa ko lo amaru giga ko na fo ma giga risega ni ko be sura Fulani Maria Buyana pa wali malo Maria Mane Selalu kaya muka ni ulo, semua dua film mati jaya lah. Ayo, lu tidak perlu macam. Iberi di Amaduma, Agilas kami apa sabadu. Kome Amadou itina be folla aka kuma kelen touché don ko mo be kal lay du tay ko tinda para ko ne fulan ko bana la sono ma akino be na ko na beni ala je pachen ko be ko fen ba kame ba flavia jelu be ba kelenta ba kelen din tile sura one fulan ko ti dasin ba kele na makala dasin ba kele
émission technicien Didier dasi kɛmɛ naani ko k'o di Didier ma ko y'o jansa ye arajo so baarakɛlaw awɔ dasi kɛmɛ naani ko k'o di olu ma ya Rabbi Ala k'an kisi saya ma aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ a sababuya ye Lala ni Habi de